Bie tarata ye juin kalo tile fila san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ka waati togoya la o bisimila Mali kunnafoni jabarani ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la bi Conseil des ministres ale kɛra jumadon mai kalo tile mugan ani kɔnɔntɔn san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ an ka jamana ɲɛmaa fɛ Général d'armée Assimi Goïta ka fara ministre ɲɛmaa kan Général de division Abdoulaye Maïga fo ka taa se gouvernement ɲɛmaa olu ma. O okumu kɔnɔna la fɛn kɔni dossier caman ye o kun b'o ɲɛkɔrɔ o dossier ninnu kɔnɔna bɛɛ lajɛlen kun bɛ tali kɛ jamana ka ɲɛtaa ale ni lakanako bunankun o kan. O okumu kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ fɛn kɔni an ka lakana finitigilakaw dakayɔrɔ ye u bɛna olu kɔni caman jɔ min kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bonya bɛna taa i jɔ hectare 5 kɔni na. Kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ lakana finitigilakaw dakayɔrɔ minnu kɔni bɛna jɔ o dɔ bɛna jɔ Kolokani Kulukoro mara la Banankɔrɔ Kuremale Cercle de Kangaba ka se Ɲamina ma ale bɛ Cercle de Kulukoro la fo ka taa se Muruja ma ale fana bɛ région de Nara la n'o ye Nara mara ye. Kajana ale bɛ région de Kɔlɔnjɛba Kiɲa ale bɛ Sikaso mara la Jɛma ale bɛ Kayi mara la fo ka taa se Yorosoma ale fana bɛ Kayi Sikaso mara la ni ka se ka dɔ fara lakana baara olu kan togoya min na an ka jamana kɔnɔna la. An ka wolomasigi tabaw ye kulu marifatigi ma 60 bonyanko faga mai kalo tile 30 ni mai kalo tile 31 an ka jamana lakɔlɔsili baara olu la. Sibiridon sufɛ mai kalo tile 30 san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ faya kɔnɔna la u ye ci kɛ ka ɲɛsin kulu marifatigiw dagayɔrɔ 3 ma. O kɛra sababu ye ka kulu marifatigi maa 20 bonyanko faga Kasela kɔrɔyan fan fɛ ni ka tila ka u bolominɛw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Ci filanan o fɛnɛ kɛra Kasela kɔrɔyan fan fɛ min sen fɛ u ye dankari kɛ kulu marifatigiw dagayɔrɔ kelen na ni ka u ka bolofɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛ dɔ bɛ tali kɛ bolimafɛn sen 2 olu la. Ci sabanan ale kɛra Zantigila Tilebiyan fan fɛ o kɛra sababu ye ka kulu marifatigi maa 12 bonyanko ko olu bɔ baara la. O kɔfɛ mai kalo tile 31 san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ Sofara Sayiri Tilebiyan fan fɛ Mopti mara la tungo kɔnɔna la u ye ci kɛ o kɛra sababu ye ka kulu marifatigi maa caman olu bɔnɛ u ni na minnu dama ma dɔ ka fara u dagayɔrɔ caman olu kan min sen fɛ u ka kɛlɛkɛminan caman olu bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna. O okumu kɔnɔna la état-major général des armées bɛ kɛlɛkɛcɛw fo ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la ni ka tila ka jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ kulu marifatigiw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali n'u kɛra kɔlɔni kɔnɔ an ka lakana finitigilakaw b'u ɲini ka garan da u la n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ sɛbɛya sɔrɔ n'i ye kunnafoniya min bɔra état-major général des armées yɔrɔ. Kunnafoniya dɔw y'a jira k'a fɔ frappe min kɛra an ka wolomasigi taba olu fɛ kulu marifatigi dinimu ɲɛmaa dɔ ani a dankan o fagara an ka wolomasigi taba olu fɛ Abdul Bara ale ni Abdul Salam mai kalo tile 30 ani mai kalo tile 31 an ka wolomasigi tabaw ka larawuli okumu kɔnɔna la Zantigila ale ni Kasela mara la. Kulukoro mara la protection civile ye ji litiri 20 de di sigida 11 ma jumadon mai kalo tile 29 san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ walasa jiko gɛlɛya min bɛ sigidalama olu la o bɛ se ka dɔgɔya togoya minnu na ni funteniba in na. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ni jidi bɛna to sen na fo ka taa fɔ samiyɛ sera wagati min na yaasa kulukorokaw olu bɛ ka jiko bɛ se ka nɔgɔya togoya minnu na. Bajangara mara la Genje maire dakan fɔlɔ fagara a jabala la maa lakodɔnbali dɔ olu fɛ sibiridon mai kalo tile 30 san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ a yɛrɛ ka denbaya la. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ o kɛra sababu ye fɛn kɔni ye duguladen maa 10 bonyanko k'olu kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na kulu marifatigiw olu ka bingani sen fɛ. Mali dɔgɔnɔw ka association min bɛ yen nɔ u ye damakasi sɛbɛn don wajulikɛla Maliki Tesuke kama ni ale sigilen don Abidjan ka sababuya kɛ a bɛ ka kunnafoniya kolon ani ka dɔgɔnɔw olu kɔni buruja bɔlɔlɔ sira olu sanfɛ min kɛra sababu ye fɛn kɔni fɔ ɲɔgɔn kɔ ye o kɔni b'a la ka don communauté olu ni ɲɔgɔn cɛ. O okumu kɔnɔna la dɔgɔnɔw ka association min bɛ Mali jamana kɔnɔna la olu kɔni damakasi sɛbɛn don
Maliki Tesuke tɔgɔla ni ale ye wajulukɛla ye ni a sigiyɔrɔ bɛnnen don Abidjan ma. An bɛ don min na i ko bi an ka wolomasigi tabaw n'o ye Mali faamaw ye ka fara Afrika Corps kan n'o ye irisi finitigilakaw ye olu ka wulikajɔ kɔni fanga bɛ ka bonya don o don ka taa fɛ u ka sɛgɛsɛgɛli ni u ka wulikajɔ okumu kɔnɔna la Nansara mara la o kɛra sababu ye kulu marifatigiw ka pick-up kun bɛ yen nɔ sanfɛ pankuru kan ɲinini sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ni ka nin pick-up kɔfɔlen bɛɛ lajɛlen kɔni jeni ka ban pewu kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ pick-up jenini kɔni fɛn kɔni kulu marifatigi minnu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kun bɛ ni yɔrɔ kofɔli na fo ka taa se a kɔnɔna ma u bɛɛ lajɛlen kɔni o si la tunun na an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ sebaya olu kɔni bɛ Mali finitigilaka olu bolo. Diɲɛ jamana 42 min farala ɲɔgɔn kan ka journal-donnaw ka jɛkulu min sigi olu ye laseli kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen lase min kɔnɔna la u b'a jira k'a fɔ journal-donna Mutakatali Tali a n'a ale jasora a ka denbaya la mɛkalo tile 2 su ka dugu jɛ mɛkalo tile 3 la ka fara a denkɛ Cheikh Aba Tali kan o hukumu kɔnɔna la Sibu n'o ye conférence internationale des barreaux ye u y'a laɲini k'a fɔ u mana kɛ maa minnu bolo u k'u bila teliyara journal-donnaw ka tɔnba y'a jira k'a fɔ SIB n'o ye conférence internationale des barreaux ye u bɛna damakasi sɛbɛn don farafina keleya tɔnba n'o ye Union africaine ye fo ka taa se ONU ma n'o ye diɲɛ seleke naani keleya tɔnba ye. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. Maa 5 olu bɔnɛna u ni na Kita ni Bamakɔ cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sanakɔrɔ ni Soribugu cɛ compagnie de transport min tun b'a la ka i kun bɔ Kayi ka i kun da Bamakɔ kan ni o ye Aka transport ye olu ka bolimafɛn dɔ kɔni yɛlɛla mugujugu foronta dɔ kan min kɛra sababu ye ka maa 5 bɔnɛ u ni na ni ka maa 11 joki kunun tɛnɛ diɲɛ kalo tile fɔlɔ san 2026 nɛgɛ kaɲɛ 10 waati an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲinɛ banbagatɔ olu la. Diɲɛ seleke naani ka tɔnba bolofara min ɲɛsilen don maa minnu u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ dekun ani tɔɔrɔ ye ni o ye Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ mɛkalo tile 26 san 2026 Burkina Faso jamanaden dɔ olu y'u sigiyɔrɔ bila ni ka u kunda Mali kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro Bajangara mara la kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ o sen fɛ maa 1200 olu de y'u sigiyɔrɔ bila ka da lakanako gɛrɛntɛ kan ni k'u kunda Koro kan minnu tun bɛ u sen ni bolimafɛn sen 2 la a maa fanba bɛɛ lajɛlen kɔni ye musow ni denmisɛnninw fo ka taa se maakɔrɔba olu ma ni maa kofɔlen ninnu kɔni y'u sigiyɔrɔ bila ka da lakanako gɛrɛntɛ kɔni kan ni ka u kunda Koro Bajankara mara la. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale bunankun kan ka sanga ni Tom Senfɛnti ale bilalen ka bɔ Mali donantalaw ka degeden karamɔgɔya la o hukumu kɔnɔna la Fema Futu ale tun ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin dege karamɔgɔ olu ma dolantan hukumu kɔnɔna la min sen fɛ fɛn min ye Jean Florent Ibn Gueye Fema Futu tun ye ale sugandi min bɛna kɛ Mali donantalaw ka degeden karamɔgɔ kura ye kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Jean Florent Ibn Gueye y'a jira k'a fɔ ale tɛna se ka kɛ Mali donantalaw ka degeden karamɔgɔ ye ka da a ka denbaya lahalaya kan an bɛ wagati min na i ko sisan Fédération Malienne de Football ni o ye Fema Futu ye ale b'a la ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa degeden karamɔgɔ kura o bɛ se ka sɔrɔ Mali donantana olu fɛ cogoya minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ ye Mali jamana kɔnɔden ye ni a b'a dɔn fo k'a dɔnna kari.
ni ne be dan sigi bi tarata don kibaru la Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw sini araba juin kalo tile 3 san 2026 ani assistant Touré be ɲɔgɔn sɔrɔ don kibaru kɛnɛ kan an be dugawu kɛ Ala ka basigi ni kelenya ko sabati an ka jamana kɔnɔ ka sebaya ko di an ka wolomasigi taba olu ma su ani kile u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ